Colonel Assimi Goïta ale ɲumansira Russie jamana kɔni kan. Kunu mi kun ye joué kalo tile 20 ale ni 5 ye. Colonel Assimi Goïta n'a ka délégation ye pankulu ta k'u ɲasi Russie jamana kan. Ayiwa olu wale ka tagali kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o de k'a yira k'a fɔ sommet Russie Afrique o ye sommeba ye no o sommet in bɛna kɛ Russie jamana kan. Min ye farafina jamana ɲɛmɔgɔ caman ye n'olu welelen don ni sommet in na. Ni ne ye sommet min na ni u bɛna ta kuma Russie ale ni farafin jamanaw ka koɲa kan kɛrɛnkɛrɛnnenya musaka sɔrɔ ko ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ cadre kɔnɔna la. O senfɛ Colonel Assimi Goïta ko ale n'a ka délégation olu kɔni ɲuman sera ni yɔrɔ in kɔni na. Wa yirala k'a fɔ ko ni sommet in ni y'a ta ko filanan ye Russie jamana kan. Wa min ye ni sommet ye a bɛ ka kɛ Russie dugu kɔnɔna na o de ye Saint-Pétersbourg. An bɛ wagati min na ko bi Colonel Assimi Goïta ale kɔni bɛ k'i lafiya fɔlɔ jani sommet in kɔni cɛ. Sabula sommet ale bɛ kɛ min ye alamisa don ye joué kalo tile 20 ale ni 7 kɔnɔna la san 2023 kɔnɔna la. International Committee of St. Petersburg. Come on, sorry,